la kuranɛ kɔnɔ wala yazalun kafiru tina dabla pew utina aw toyi fiyew yuqatilunakum ubina aw kɛlɛ ka bɔ diinɛ in kan k'aw to misiri kɔnɔ k'aw to sali ni sun ni jagabɔ ni hiji la f'u ka aw sama ka aw kɛ u ɲɔgɔnna kafiru ye waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa u bɛ fɛ k'aw yɛrɛ k'u ɲɔgɔnna kafiru olu kafira cogo min na a yɛrɛ ka kɛ u ɲɔgɔnna ye wa an n'u bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ janɛmɛ kɔnɔ lahara don k'o de y'u ka kɛlɛ ye nin ye Ala kumakan ye kuranɛ kɔnɔ hatta yaruddukum an dinikum f'u k'aw bɔ diinɛ in kan in istata'u n'u sera an balima silamɛw Ala ko tiɲɛ banginen kɔ e yɔrɔ Ala ka sira jɛlen yiralen e la Ala hinɛna e la k'e kanda k'i wolo silamɛya kɔnɔ k'i lamɔ i fani ba ye Ala ka sira yira i la i yɛrɛ kandara i kɛ silamɛ ye o tiɲɛ bɛɛ yelen kɔfɛ e tilala ka muruti wa man yartadid minkum an dini e tilala ka muruti ka kafiru ni yahudiyaw labato ka taa olu ka taa sira nɔfɛ nin bɛɛ kɔfɛ fa yamut ka sa o cogo la o huwa kafir k'i kafiri lama sara dɛ fa ulaika habitat a'maluhum k'olu ka baaraw tiɲɛna de u ka sali baraji binna u ka jaga n'u ka hiji n'u ka baara ɲuman ko Ala b'a bɛɛ fili an balima silamɛw diɲɛ ani lahara wa ulaika ashabun nar k'olu maaw de bɛna kɛ janɛmɛ donkew ye alikiyama jɔ don sini hum fiha khaliduna minnu bɛ taa dumɛ janɛmɛ kɔnɔ suratu bakara aya 217 i bɛ taa dayɛlɛ i bɛ Ala ka nin kuma in sɔrɔ yen yahudiyaw t'a to yen kafiruw tina to yen bolibatolaw ni filankafow tina a to yen a ka diinɛ kɛ lafiya la f'u k'an ta an tɛgɛ ma an k'an sama an n'u ka taa kafiriya sira fɛ ɲɔgɔn fɛ Ala k'an kisi tɔɔrɔ ma Ala kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a ko la tattabi'una sunana man qablakum a ko aw bɛna tugu maa ka sira nɔfɛ kira nin fɔ a ka ca san 1000 ni kɔ ye kira ka hijira san 1000 ani san 400 ni san 40 ni san 6 na an b'o de la a ko don dɔ bɛna ko ale mantɔn bɛna tugu maa dɔw ka taa sira nɔ yahudiyaw labato nasaraw labato kerecɛnw labato bolibatolaw labato kafiriw labato ko ale mantɔn dɔw lahalaya bɛna kɛ ten u bɛ misiri kɔnɔ u bɛ ka sali u bɛ ka sun umuraw ka kɔntɛri falen don umura ni hiji la an balima silamɛw nka u b'o lahalaya kelen na u bɛna yahudiyaw ni kafiriw ni nasaraw ni bolibatolaw labato k'u to silamɛya in subhanallah kira de ye nin fɔ a ka ca san 1000 ko hali ni kafiru n'u ye nɔngɔnya kelen kɛ ka taa sibiri ɲɛ kelen kɛ ka taa yɔrɔ min ko ale mantɔn filibanci ninnu bɛna tugu u kɔ ka taa yen n'u ye nɔngɔnya kelen kɛ ka taa yɔrɔ min ko ale mantɔn filibanci ninnu bɛna tugu u kɔ hatta walaw dakhalu juhra dabbin ko hali n'u taara don kooro ka dingɛ kɔnɔ ko hali ni kafiru ni yahudiyaw taara don kooro ka dingɛ kɔnɔ nin don kɔfɔlen in na ko ale mantɔn filibanci ni dunga labatola dɔw bɛ tugu u nɔfɛ u bɛ taa du nɔfɛ dingɛ in kɔnɔ kira nin fɔ don min na sahabaw kabakoyara ko kira o bɛ se ka kɛ cogo di ka tugu jɔnni ka taa sira nɔfɛ yahudiyaw kira ko cɔ a ko yahudiya labatolaw nasara labatolaw kafiri labatolaw kɛmɛ ka misiri fa ngo bina yahudiyaw ni nasaraw ni kafiru labato fu n'u bɛ taa don kooro ka dingɛ kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ an t'a fɔ ko an tugur'u kɔ dɛ bali kira mantɔn minnu dɔw fitinɛla olu kɔnna kafiru ɲɛ kooro ka dingɛ kɔnɔ yɛrɛ Ala k'an kisi an balima silamɛw o yahudiya labato an'o nasara labato o dɔ de ɲɛsinnen bɛ kira mantɔnw ma tile dama dama ka d'a kan an bɛ kalo min na nin o tɔgɔ ye ko desanburu kalo n ka jateya la bi bɛ k'a tile 12 ye laala tile 12 wɛrɛ bi kɔfɛ nasaraw ni yahudiyaw ka fɛtiw de bɛna wuli n'o ye 25 décembre ani 31 décembre u ka jate la 25 décembre o ye Seydina Isa ka bangeni dati ye u bolo hali n'a sɔrɔ nkalonw b'a la u ka jate la 31 décembre o ye nasaraw ka san yɛlɛma ye u ka san dɔ banna u bɛna don san dɔ la nasaraw de ta don ani yahudiyaw de ta don silamɛw ta tɛ bali silamɛw ka san dɔnnen don silamɛw ka kalo jate dɔnnen don silamɛw ka san yɛlɛma dɔnnen don silamɛw ka donbaw dɔnnen don kuranɛ ye olu di an ma kira ye olu d'an ma décembre t'a la dɔ ka silamɛya ka gafe kelen fɔ lawali fo ka taa bila bi la ko 25 décembre wala 31 décembre sɛbɛnnen bɛ wala 1er janvier bɛ silamɛw ka gafe dɔ kɔnɔ ko silamɛw ka fɛti don wala ko an ka san yɛlɛmɛ don a tɛ
foni ni dunga fo ibse ki ni dunga fo wala harado ibe to jabi ala nyekoro otomati anga selu jelendo ala ya anga selu dama nga yahudiyo ni nasaraw kan sali ibn islamu de ye ashe kantike labaw wa ya islamu de allugo sanabaw ibn ya islamu de a pomteri ira nabaw ibn ajene limiero de anga dalu safa na anga blonda na anga salon makilela ni ye petari manga me poto po ta kare kono na yiku ina chrétien denkelen tala on islamu na ndem ibita onde soroy a glominaw a jineya kelaw a fasigu na nyani kelaw moto be mamunu ko kare ku sen kare ku kunti ku dafara ibeta dokotoro so falen so islamu nu deunde la chrétien ni yahudiya ka dogala e on ma konkoro ga dinge kono wulunya wallahi kirayi ni fo akacha samba kili odore fitna mi nyashine be islamu ma foni ala nyera islamu mi ma islamu chamanta mi yera soro a fitna kono iti ta chogodon wani mami sara ka soro ibe ka 25 décembre fêté ni sara ka soro ibe ka 31 décembre 1er janvier fêté ni sara ka lahara do shuti ko janeme kono foni tubira sani sayaka sima note ita yoro e kelenyo o etasma kono nai ambalba islamu foni mami musalaki nege sanyeleme amata kwanzan atara fendo de kaw la anda minasi uma walada ikono ibini ta fando ala ambalma aslame ni tumba fete ka koro 25 décembre ko seyna isa ka bangenido ni tumbe 31 ka do 1er janvier iba fete ka koro ko sanyelema do ibe tubi ka sege ala mai ka dabla ika ala jurmu yafa deli yemunu ke ka koro so ni saya ki soro ni saya yi soro ki to ka lahara do ijotala itayoro janeme foni ala hinenina 25 fete baga 31 fete baga ibeta tasuma kono de foni tubira foni ala imakoto amma ala deli ala ka hine anna ala ka boda ke anye ala ka tubi noya amma ala ka mboshi ani dungola ambal ma asamew islamiya doni kala be benaka ko islamew ka usendo chrétien ga feti la ka nyenemaya ka dumini tobi ka jiu labe ka jew kantike ona nyogonaw ka jede lumière uta ka filudo haramudo doni kala sahalin flama fo nyogongo ala fona kera shetana doni kala munu be pmanu ni dungoy komi jeye ni dungo folay ala sona ka bebla beki ni dungoke ngameta nyogon soro ala nyekoro la ala kadalu ke jumay ala kira sallallahu alaihi wasallam ako man tashabbaha bi qaumin fa innahu minhum akoni mami ibon fe nyogonya ni mami ndoye iye mami la dige akakola kikeru doye slama mi manito slamela ki to sali ni shuni jagabola ka yahudiya uladige ka tuguko ka nasara ne chrétien uladige ka tuguko ka tabo fa huwa minhum qala bika udoye riwaya dola ala kirako sallallahu alaihi wasallam ko hushira ma'hum kilu be kunu la harado ni chrétien ni yahudiya kunu na ta ro janeme ni mami ma doladi dine tigi doladi ta bolo tigi doladi e to slama yala ka sor ate dine kelina ka tasra labat ku ka fetu nyenamaya ku ka dine barawke ka sor enu te dine na ko la harado ala binu kunu nyofe naw kunu na nyofe olu tabita yoram na inu bitay nyala kraka disay socialité mina doni kelaw ni nyonche otuma 25 fete baga ebe ga jon ladigi ebe ga jon tugu nyonya islamé o konite chrétien ebe ga jon tugu nyonya ebe ga jon labato yahudiya o not islamé o konite parce que oto anga sali anga sali sali bay anga lahiya fa sali anga sali do anga sali chinini na yesungalo kle bisabasu Allah ta'ala sali dama ala kira sallallahu alaihi wasallam abora maka ka hijira ke kana madina aya soro domba flabe kadaga yahudiya dugu de kunye madina ya ka konkira ka hijira ni madina kun falen do yahudiya la na lamini kabila kuma abek yahudiya dugu kira nana soro feti bugulo don flabe
u bɛ fɛtiba k'a la kira y'o ɲininka ko nin ye jumɛn ye u ko kunna fil jahiliya kodɔnbaliya tile la ka kɔn silamɛya ɲɛ an nana sɔrɔ an mɔkɛw n'an bɛnbaw bɛ nin don fila in fɛte san yɛlɛma o san yɛlɛma wa an yɛrɛ bɛ ka kɛ kira ko silamɛw ma ko ko aw ka fɛti tɛ nin ye ala ye nin fɛti fila don fila falen aw ye donba fila la aw ka donba fɔlɔ ye jumɛn ye yawmul adha n'o ye yawmun nahar wa idul fitr ni sunkalo banna a ka selincinin ala y'o bila kafiru ka fɛti nɔ na ni saliba do sera a ka lahiyafa sali ala y'o k'a ka sali filanan ye ka da o tuma sali fila min b'u bolo ala y'o nɔnabila di a ma kira ye kɔrɔlen minɛ u la ka silamɛw ta d'u ma o de dira ne ni e n'o ko san yɛlɛmɛ don an ka san yɛlɛmɛ dɔnnen don tarikhul hijri silamɛya san yɛlɛmɛ bɛ dɔnnen don an b'a fɔ ko farafin kalo o de y'an ta ye a sigira jumɛn kan ala kira ka hijira ka bɔ maka ka na madina sahabaw de ye tarikhul hijri sigi silamɛw ka dati y'o de ye silamɛw ka san yɛlɛma de y'o ye an ka muharramu de y'o ye n'o ye an ka jɔminɛ kalo ye an ka ashura de bɛ yen an ka fɛti de y'o ye kira ni sahabaw y'o de di an ma kira y'o de sun o yira na k'o de ye silamɛw ka san yɛlɛma ye o san 1000 ani san 400 ani san 46 na an b'o de la jumada saniya an b'o de la muharramu san yɛlɛma kalo an ka jɔminɛ o de y'an ta ye bato min fana kan ka k'a kɔnɔ an ka diinɛ ye nin bɛɛ fɔ an ye desamuru e ka dalu bɛ min fo k'i sa i tɛ se k'a fɔ k'i ka dalu bɛ kuranɛ kɔnɔ fo k'i sa n'i ye nkalon da ala la lahara i bɛ taa tasuma kɔnɔ a tɛ yen i tɛ se k'a fɔ k'i ka dalu bɛ ala kɛra ka hadisa kelen pewu a tɛ yen an bɛna dalu min mɛn ni dungana ka fɛtibaw bolo k'u b'o fɔ ka silamɛw kuma yɛlɛma ko Alahu Taala ko ani kira y'a fɔ an ye ko kiraw bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye k'an ka kiraw bɛɛ kanu ko an ka tugu kiraw bɛɛ kɔ ko an tɛ kɛ limaniya jɔn ye fo an ka limaniya kira bɛɛ lajɛlen ma minnu kɔnna ala kira ɲɛ ko an ka limaniya tɛ dafa fiyewu f'i ka da ala kira tɛmɛnenw na u bɛ ala kira ka hadisa dɔ ta u bɛ kuran aya dɔw yɛrɛ ta k'o k'u ka dalu ye an balima alisilamɛw ko an ka kira tɔw kanu i n'a fɔ an ye ala kira kanu k'o de ye dalu ye kira dɔw ka bange ni fɛti ko an yɛrɛ ka taa dulɔ min ka jɛnɛya kɛ ka sɛ kantigɛ ka tiɲɛni kɛ dugukolo kan ko k'o dalu kɛ o ye a dalu bi bɛn yɔrɔ jumɛn ala ko kira o kira ni ne y'a sugandi k'a ci ka taa dugukolo kan ka kɔn ala kira ɲɛ nka kiraw dɔn a tɛ kɛ limaniya jɔn dafalen ye fiyewu fo a ka da olu ka kiraya la i n'a fɔ a dara kira ka kiraya la cogo min na nka n'a y'a sɔrɔ k'an kun kan ka olu ka sariya labato mun na ala ye ala kira ci ni silamɛya la o tuma silamɛya nakunkun tɛ bilen o ni ala ka laɲini de tun ye o ko kira minnu kɔnna k'a k'olu labato a k'olu kanu ko a tuma an k'olu ka diinɛ de kɛ an k'olu ka sariya kɛ o tuma ala kira ka silamɛya nakun kɛra jumɛn ye bilen a ye kiraw kanu a ka daw la ne ka cidenw u nana ni tiɲɛ min ye n'o sabatira ka bɔ ne ala yɔrɔ o ye ne ala ka ci nka ala m'a fɔ k'o kiraw mantɔn filibanciw ka ala kota u ka boli bato ko an k'olu labato o kan nin de y'u ka dalu tayɔrɔ dɔ ye ko kira ko k'an tɛ limaniya fiyewu amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusuli u ye ala ka kuranɛ aya de ta k'u b'a jagoya tɔnɔ min k'u ni dungɔ dilan n'a ye wallahi a tɛ marché sɛtanamɔgɔw b'u labato nka ala ka jɔn ɲumanw ala bɛ a ka jɔn ɲumanw bila ka kuma olu fɛ ala b'olu dusukun kanda o bɛ tugu ala ka sira kɔ nka ala kira y'an averti dɛ a ko diɲɛ don dɔ bɛ na a ko du'atun ko ala ka diinɛ weledabaga dɔw bɛ yen u bɛna kuma ni ala tɔgɔ ye u bɛna kuma ni ala kira tɔgɔ ye o dɔnfili ye silamɛya masiri ye fugulan ni kɔlɔsi silamɛya masiri dafalen bɛ u la a ko nka ala abwabi jahannam k'u sigilen don jahanɛmɛ kankun kan fa inhum ata'uhum ilayha ni maa min ye olu maa fasuguya ninnu kan bato ka tugu u kɔ qazafuhum fiha k'u bɛ taa e n'u bɛɛ jigin jahanɛmɛ kɔnɔ lahara don kira ye nin fɔ a ka ca sanba kɛ o tuma silamɛw maaw bɛ ka kuma ala ka tɔgɔ la jamana in kɔnɔ diɲɛ fan caman fɛ u bɛ ka wele ka taa tasuma ma dɛ an b'a lajɛ ala k'an kisi o tɔɔrɔ ma
wala balmaw ne dalu folay ala kira ko ni bon fe nyonya mami fe ka tuwa no fe ka ka tasra labatu ko ala bi ka doy la haralo ayna be kunu nyofe wa ina be ta nyo soro ta yoro kilina wa nanye 24 ni 31 fete mami mana fete sika foi tala yahudiani nasara la degendo itugura olu de ko ka tasra no fe akana balala inu ka kunu akana balala inu ka ta shuru janeme ko la hara jodo fala taluman layla nafsak kana mashi jalaki yere andalu flana jumay dine beka feti aka dine ala bato doy anga salincini ya nga ala bato hala fini kura doy ala bato anga salibaye ala bato hala samara kurasan madama ni ma fenke mi ala sosokoi Allah ka ni sodia ko ni islam ya ka sali Allah ya fa ya nga ala bato o ban se aljina ni ala ka diema adumini duman tobi ala bato hala ban tega dimi wa sambe do ka nga ala bato dine be ka feti aka ala bato ibe baraji sorala ibe sarade sorala ni ngani yanyina islam ya ka dine sali be ala bato ni ma ala sosoka ko ni ma dantemeke wa chrétien ni yahudi o fana ka feti u ka dine doide e ka nga saliba ke ka nga selinjini ke ka nga lahiya saka fa ka nga kungolo jeni ko dun ka ngomi jirana ki an islame o doy ka ta nga salikenena ki an islame o doy yahudi ni chrétien fana ka feti do ikato lu fana ka chesa ko lu fana ka che kantike ko boisson gla ko jeu de lumière bla ka so nye chrétien fana islam o tasra nya o doy ni kafiru tasra yo lu fana doy munafiki wala ko munafiku tayro janeme innal munafiqina fi darkil asfal minan nar ikilenti se ka dine flake koy ite se ka 24 ni 31 fete ka ka islam nyuma koy ma dine be ka feti aka dine dodi dine be ka sali aka dine alabato dodi ni ya shefa iye chrétien yake wa sheko lasli jumay boli bato feti lasli tala boli bato de ka a shekantike boli bato de uye boli bato de taka do chrétien yakono ka soro ka dondo kerengere wa aboli me chere me faala boli to janis a histoire donnenu chere me kantike boli ka son o chrétien kundigo ano kafir kundigo yo de do chrétien yakono chrétien yera tara do o filibantiela o de kama ala ko qur'an ko ghayril maghdubi alayhi wala dhalin ala kanane blamma ka sraka ala dimina mamunu ko yahudiyo wala dhalina kanam bla filibanti ka sraka de o chrétien yo filila uka kira chira sambisa ba sayyidina isa alayhi salatu wassalam ay san sabade ka mawole ka tara alama uga jamfa ku ba fa ala ya sankorota munun tora no fa ya ka dine falsifier a kofe utara boli bato do akada mansaw yayi ora masake yayi pour que oluka boli bato ka sanga sura ka fanga sura kafriya fo uka do chrétien la parce que odo ora ma famba ye chrétien uye boli bato indila ka do chrétien kono ay sore jelen ni 31 sera obita shede kantige bolinka o she kantige de be islam ga lahiya kantige alay alambe ka jeli min bon a joli na sogo na golo na shina fenya beke ke ala ka jenga wati kele boli batolo ka boli bato she kantige sera o she fana ke ga kwafuru fa ki ga moto gidon fa gidi kata ka to kantige ka du kono ki be boli bato fana na ina to jaga Mamal ma samew boli bato a shekantike boli bato wa feti sigilembe boli bato otma ala dungo qur'ana kono la ya ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min al-khasirin akoni mama e flan ka fo alama ni sara ko ala magoti ka suni ka salini ka jagani ka hijila wala takunanna min al-khasirin wa ibni sara o kai ki ma bonenewde o kore ma min bolo kolombolendo aka suna aka salina aka jagana aka sarakati na aka barajma barajibla wa bita janeme kono la harado a perdila aka nyuman kelembela inna allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha qala ta ya fa mai fiu ika flan ka fo ali alama tigi wore ka soro ika kula minta ali alatai qala to yo afa ma saro ka bita janeme ko wa boli bato do de ay tay histoire nyanyini aka do islam qul huwa allah ahad ala idi killing Allahu samad jigi seme masade lam yalid ala ima dembangi walam yulad fen fana ma ebangi
e dalen b'o de la kuranɛ kɔnɔ k'o de ye tiɲɛ ye walam yakun lahu kufuwan ahad foyi bɔlen tɛ e ala fɛ i kelen don i ka masaya la kerecɛnw ka fɛti taara jumɛn kan ko Seydina Isa ka bangeli kerecɛnw ka danganiya la Seydina Isa ye jumɛn ye subhanallah ala saniyara ko ala den u ye dentigiya danbeya ka tara ala ma ala ka den sɔrɔ fɛti de bɛ ka kɛ 25 ni 31 sabu ko den bɛ ala fɛ n'i ko den bɛ ala fɛ i ko muso bɛ ala fɛ subhanallah ala saniyara ka bɔ dentigiya ni musotigiya u bɛ ka ala ka anniversaire de kɛ silamɛ fana ka diɲɛ n'a ye e bɛ dala la ko ala ye kelen ye lam yalid ala i ma den bange walam yulad fati fɛ bati fɛ i kelen don o waati kelen e ka tila ka taa fara minnu ko den bɛ ala fɛ ala ka den di e taara fara olu kan subhanahu wa ta'ala ala min saniyara ka bɔ dentigiya ma n'i sara o kan i kafiri i jo tɛna kɛ saya la an balima alisilamɛw ala kumana olu fɛ wa qalu ittakhadha arrahmanu walada a ko maa dɔw ko den bɛ ala fɛ u ye dentigiya danbeya ka taa ala ma laqad ji'tum shay'an idda ala ko kuranɛ kɔnɔ a ko maa minnu ko den bɛ ala fɛ k'u ye dansago ala ka dugukolo kan u ye dansago kuma fɔ u ye dansago wale kɛ ala ka dugukolo kan maa mun ye dentigiya danbeya ala ma kerecɛnw de ko don ni ala kumakan de ye olu ka kuranɛ kɔnɔ takadu samawatu yatafattarna minhu a ko sankolo 7 bɛ ɲini ka ci ka pɛrɛnpɛrɛn ka halaki sabu maa dɔw ye dentigiya danbeya ka tara ala ma wa tanshaqqu al-ard a ko dugukolo bɛ ɲini ka ci ka mugumugu sabu maa dɔw ye dentigiya danbeya ka tara ala ma wa takhiru al-jibalu hadda ko kulubaw bɛ ɲini ka ci ka jɛnsɛ ni kuma in gɛlɛya fɛ tellement ala fununa ala ko a bɛna ɲini ka kɛ dugukolo ka wuli kabakolo ka ji kulu ka mugumugu sabu ko maa dɔw sɔrɔla ko ka dentigiya danbeya ka tara ala ma wa ma yanbaghi lirrahman ko a tɛ bɛn ala ka hakɛya la dentigiya tɛ ala ta ala ka hakɛ la fiyewu ala ye masa sanuman de ala saniyalen bɛ ka bɔ dentigiya ma ala saniyalen bɛ ka bɔ musotigiya subhanahu wa ta'ala a ko wa maa minnu ye danbe ala funu kojugu ko ale ala bɛna ɲini ka kabakolo firi a bɛna ɲini ka dugukolo firi a bɛna ɲini ka kulubaw ta ka ci ka diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ halaki sabu ko maa dɔw ye dentigiya an da'aw lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada sabu k'u ye dentigiya wele ala la ko ala ni dentigiya ma kan olu ko den bɛ ala fɛ olu ka dusukuna siri n'u ka danganiya de u bɛ ka ala ka den sɔrɔ fɛtigɛ e yɛrɛ taara fara u kan ko fɛtigɛ ko den bɛ ala fɛ subhanallah n'u taara yɔrɔ min na i yɛrɛ taa yɔrɔ ye ala ka yafa ma ala ka hinɛ an na ala k'an kanda ala k'an bɔsi an ni tungɔ la ni fitina kura min ɲɛsinnen bɛ alisilamɛw ma n'a donna an ka dugu rɔ a n'an ka jamanaw kɔnɔ ala ka bɔda ɲuman kɛ an ye ala k'an kanda ka tara sababa ma min ye fili ye ani fitina ko ala ka ni alisilamɛw bɔ a kan ala ka yafa an ka jurumukɛlaw ma ala ka tiɲɛ yira an na tiɲɛ ye k'an sɔn tiɲɛ na k'an ka dusukun ɲumantigi ye ka tiɲɛ labaara wa ala ka nkalon yira an na nkalon ye k'an bɔ nkalon kan an balimaw k'an bɔsi an ni dungɔ la sani saya ka se an ma ala ka hinɛ an na ala k'an ka jamana jɔ ala ka barika don an na aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأزكى صلوات الله وسلامه على رحمة للعالمين وحجته على الناس أجمعين نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله على كجون أم بعد على فعل كان كندا يا ربي على كهنا أنا على كان بوشي شيطاننا فتنة ودو فتنة من ولي لمبه kile bɛɛ n'a fitina don kɛra ni sahabaw tile fitinaw kɛra i b'o mɛn silamɛ histoire la anw yɛrɛ tile fitina dɔ de ye nin maa min bɛ kisi a fitinɛ ma fo ni ala ɲɛna maa min ma an b'a deli ala fɛ ala k'an kisi o la an balimaw kuranɛ ayaw ni hadisaw kɔfɛ 24 bali 25 décembre 31 décembre ka don 1er janvier a fɛteli ye haramu ye ni maa min sara a kan lahara do kungo b'i ye dɛ tuubi i ka bɔ a la n'i yɛrɛ ma don a la fɔlɔ kana don a la an balima alisilamɛw a dumuni tobi haramuyalen don a boisson min haramuyalen don a kantigɛli haramuyalen don a jeu de lumière haramuyalen don
a poupée deni haramuyalen don, a finisan haramuyalen don, a sabaradon haramuyalen don, a kunkɔfɛ haramuyalen don, a kuntigi haramuyalen don. I bɛna fɛn o fɛn kɛ k'o ye décembre de ye walama 31 fête a bɛɛ haramu ye ka d'a ka bolibato ɲagatɔ don. Ala ka dentigiya fête don subhanahu wa ta'ala. Ala min saniyalen bɛ ka bɔ a ma o de don dɛ. Ka d'a ka fête sigilen bɛ o de kan. Dalu wɛrɛ jumɛn b'a haramuya n'o ye an ka adamadenya daluyaw ye ni silamɛ kan k'i yɔrɔ janyaw la tɔɔrɔya mun b'a la adraru mutarattiba tɔɔrɔya dɔw de bɛ fête in kɔfɛ o wasara dalu ye hali n'a ma kuran ye a y'a fɔ silamɛ kɛ i yɔrɔ janya ninnu fɛnw na a belebele ye jumɛn ye adraru diniya wa hiya al-iftitanu bi dinihi diinɛ tɔɔrɔ de b'a kɔfɛ sabu i bɛna fitinɛ i ka diinɛ la k'e to sali la k'e to sun na e taara i yɛrɛ ye kerecɛnya la i fitinɛ la wa fitinɛ min ka jugu fitinɛ bɛ yen adamaden ka fitinɛ i ka diinɛ kɔnɔ ni fitinɛ n'i ka diinɛ kɔnɔ i kunnangoyara dɛ diɲɛ fitinɛ bɛɛ i bɛ se k'o bɛɛ fa mɛ ni diinɛ fitinɛ n'o y'i sɔrɔ o ye kunnangoya de o tuma 24 ni 30 a bɛ n'i fitinɛ dɛ sabu minnu ka fɛti don u bɛ ka ala ka dentigiya de fɛti minnu ka fɛti don u bɛ ka bolibato de kɛ ni e donna o la yen e tora silamɛya la e fitinɛna ni bolibato ye e tora silamɛya la e fitinɛna ni ala ka den sɔrɔ ye e sɔnna o ma u ka dusukunna siri de y'o ye n'i faral'o kan o kɔrɔ i yɛrɛ diɲɛna n'o ye i kɛra o dɔ ye dɛ kira o de fɔ an ye dɛ man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum n'i y'i bɔn fɛn ɲɔgɔnya ni maa min dɔ ye ala b'i k'u dɔ ye o tɔɔrɔba de bɛ ko in kɔfɛ tuma fitinɛ don silamɛ k'i yɔrɔ ma janya fitinɛ la taa i ka sogo yiran i ka selijini n'i ka saliba la taa i ka sɛw n'i ka sagaw fa i ka selijini n'i ka saliba la o y'i ta ye o bɛɛ y'i ka ala bato kafiru ta to kafiru bolo an balima asilamɛw an b'a ladeli ala ka bɔda kɛ an ye fitinɛ belebeleba jumɛn b'a kɔfɛ adrari shimaiya a kɛlen bɛ ka société tɔɔrɔ ka da mun kan tafashil itidaat wa sariqat binkaniw kabiri kalo kelen ka kɔ biɲɛ kana bila ni kalo na i tɛ se k'i janbɔ i ka jakarta kɔ dɛ 31 kɛlaw b'a suɲɛ u bɛ taa feere ka 31 labɛn n'a ye muru bɛ da i disi la ka na isolé dibiniw na dɛ marifatigiw bɛ taa bin ka k'i ka jakarta minɛ jakarta suɲɛ ka jugu k'a daminɛ octobre ka n'a bila a ka jugu o de la san kɔnɔ ka tɛmɛ san waati bɛɛ kan bingani maa ka k'i ka fɛn daraki la a ka jugu nin waati de la ka tɛmɛ san waati bɛɛ kan a bɛ ka kɛ ka 31 de fêter baarakɛbaliw maa tiɲɛnɛw maa kuntanw maa jogojuguw fitinɛmɔgɔw olu bɛ taa bin maaw kan walahi hali n'a danna o ma a kan ka dabila wa wari bɛ taa kɛ ka ala kota de dɛ n'u y'a suɲɛ ka taa feere wari min fana bɛ sɔrɔ o bɛ taa kɛ ka ala kota o ye tɔɔrɔya ye ala ye min bali an balima silamɛw silamɛ kan ka dɔn k'o ye fɛn ye min tɔɔrɔ bɛ se maaw ma fɛn o fɛn bɛ adamadenya tɔɔrɔ n'a bɛ silamɛw tɔɔrɔ silamɛya ye o haramuya an ka an balima alisilamɛw a belebeleba dɔ ye jumɛn ye an balimaw intihaku hurumati banatil muslimin silamɛ denmusow ka lahɔrɔmaw tiɲɛ kalo dɔ de ye nin 25 ni 31 don su juru bɛ tigɛ ka bɔ bɛɛ sen na fa tɛ den ta yɔrɔ dɔn ba tɛ den ta yɔrɔ dɔn den yɛrɛ tɛ fa ta yɔrɔ dɔn bɛɛ bɛ cari denmisɛnninw don a y'u to ka t'u ɲɛnajɛ san yɛlɛmɛ su kelen fitina a bɛ bɔ e kɔrɔ a bɛ taa si kɛnɛma a bɛ si lahalaya o lahalaya la i t'a dɔn wa a tɛ si lahalaya ɲuman na foyi tɛ k'a don su kɔnɔ k'o ye ɲuman ye a tɛ yen foyi walahi 31 su foyi tɛ k'a kɔnɔ jamana in kɔnɔ yan k'o ye hɛrɛ ye a tɛ yen n'an denw juru bɛ tigɛ ka bila dɛ an kɛlen k'an denw lamɔ san bɛɛ kɔnɔ silamɛ dɔ bɛ se k'a ka mara bɛɛ bali fitiri kɔfɛ a denmusow tɛ kare kɔnɔna yɔrɔ dɔn nka nin don su bɛ bila de dɛ fo ka t'u ɲɛnajɛ a ka musoya danbe bɛ bɔ a la o don silamɛ denmuso joli ka musoya danbe bɔ a la ka bɛn nin don fasuya ma silamɛ denmuso joli ye bɔlɔn kɔnɔ garisɛgɛ ɲɛmɔgɔden kɔnɔ ta nin su fɔlɔ ɲɔgɔnna la silamɛ denkɛ joli ka dɔrɔgu ta n'a ka dulɔmi daminɛna yan sabu fɛn o fɛn bɛ min kare kɔnɔ a n'a dɔnkɛyɔrɔw n'a ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la dulɔ ni dɔrɔgu b'a bɛɛ la hali n'a danna o ma ni fitina ye silamɛw kan k'o yɔrɔ ma janya ka bɔ min na n ye nin waajuri ɲɔgɔnna kɛ yɔrɔ dɔ la silamɛ muso dɔ nana a bɛ kasi a b'a yɛrɛ danga a ko karamɔgɔ a ko fana ye dugawu kɛ ne bɛna n yɛrɛ faga n ko mun kɛra n ko ka n'i yɛrɛ faga dɛ o ma n'i yɛrɛ faga i bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ dɛ a ko i bɔra ka walada min fɔ a ko a fitinɛ bɛ ne kan a ko n denmuso 31 don y'a sɔrɔ n voyagera n ka makɔrɔba dɔ banna n taara an ka dugu la
n t'a tɔ denmisɛnninw dama bɛ yen ne cɛ salen don n denmuso kɔrɔbalen ni san 16 ale de n'a dɔgɔninw bɛ du kɔnɔ n siranna hakilisigi tɛ yen n taar'u bila u mamuso fɛ sanni n ka taa sangafo la an ka dugu la ka na a ko n bɔra sangafo yɔrɔ la ka na n ye denmisɛnw yɛlɛma ka taa n fɛ mais 31 y'a sɔrɔ u b'u mamuso fɛ yen mara tɛ yen lamɔ tɛ yen kama n'i b'i den bila ka taa yɔrɔ min na a kɔlɔsi dɛ an balima silamɛw kelen ka san 10 san 20 kɛ k'i ka marafɛn dilan su dama dama u b'a halaki a ko ale bɛ tile mun na ale nana ka bɔ yen kalo kelen kalo fila ale balala k'ale denmuso a bɛ ka fɔnɔ fɔnɔ fariganmisɛnninw bɛ k'a tigɛ n'ale y'a cɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso la u ye eko k'a la o ko k'a garisɛgɛlen don cɛ t'a fɛ ale ko ni denmuso garisɛgɛlen mun na yɔrɔ jumɛn ale ye kasi daminɛ yen ni ye dɔgɔtɔrɔ ko kalo fila ɲɔgɔn o ye denmuso sigi k'a ɲininka ka kuma kuntala surunya a ko 31 su k'ale tun b'a mamuso fɛ yɔrɔ min na ale n'a tɔɲɔgɔn npogotigini minnu bɛ yen 31 su sera k'u bɛɛ ka bɔ ka taa ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la k'u ka t'u ɲɛnajɛ ale fana taar'u nɔfɛ taara ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la dɔrɔn dɔnkɛyɔrɔ y'u tila u ni ɲɔgɔn cɛ ale taara si dɔ bolo aw ka hakɛ to a ye garisɛgɛ sɔrɔ u bolo muso ye nin fɔ min a kasira a kulela a ko karamɔgɔ a ko min musiba ka bɔ ka tɛmɛ a bɛɛ kan i b'a dɔn a ko maa min fana ye kɔnɔ da n denmuso la a ko kerecɛnden la ilaha illallah a ko ne denmuso taara bɛn kerecɛnden dɔ de o de ye kɔnɔ da la an y'a sɛgɛsɛgɛ an taara sɔrɔ kerecɛnden kɔnɔ de b'a la n'a danna nin balaw ma 24 ni 31 a kan ka haramuya an balima silamɛw ni jamana in kɔnɔ dɔw ye dɔrɔgu k'u fa kɔnɔ bakɔ quartier dɔ la quartier tɔgɔ fɔ man di denmuso u labɛnnen k'u bɛ taa 31 na cɛkɔrɔba bɔra misiri la karamɔgɔkɛ da magara ni wajuli ɲɔgɔnna na misiri la k'a haramuyalen don ni mɔgɔ ma i den bila ka taa lahara don ni diɲɛ nana n'u minɛ i bɛ minɛ wajuli donna cɛkɔrɔba la kama misiri la n'a ka ɲi dɛ o y'a sɔrɔ ale fana ka du ye bajanbila ye o don kɔni ale ye décision ta k'ale ka maa si tɛ taa si kɛnɛma o don a nana sɔrɔ denmuso labɛnna k'aw bɛ taa min a ye taa wala kan a tɛ taa maa si tɛ bɔ yan bi denmusow ma fɛɛrɛ sɔrɔ miniti dama dama u tulonka ɲɔgɔn n'u ala kota ɲɔgɔn nana moto jɔ da la u ye npogotigini dɔ bila ka t'o nɔ cɛ aw ma labɛn fɔlɔ heure selen halisa aw sigi mɛ wa k'anw fa ko k'an tɛ bɔ bi dɛ ko cɛkɔrɔba sigilen bɛ san k'an ko maa si tɛ bɔ k'an ka taa wala kan k'anw labɛnnen i k'o ka nɔgɔ taar'o fɔ cɛmisɛnninw ye cɛmisɛnninw taara dɔrɔgu kɛ boisson san INBB san ka pikiri biɲɛ ta ka pikiri biɲɛ ta ka dɔrɔgu mugu k'a kɔnɔ k'a fiyɛ boisson kɔnɔ k'a d'u ma ko ka taa dɔ fan ko sunɔgɔ fara don ko n'a sunɔgɔra k'u bɛ taa an b'an ma kɔnɔ dɔɔni u taara dɔrɔgu k'u fa kɔnɔ cɛkɔrɔba tilala ka surafana dun na min kɛ ka INBB k'i kun jan n'a ye a ma wuli ka bɔ yen a kirikarala ka dalen to salon na fajiri sera a ma taa misiri la muso y'a kunu ka dɛsɛ muso taara denkɛ wele ayiwa denmuso bɔra ka taa si bɔlɔn fɛ fajiri fɛ ka na cɛkɔrɔba ma bɔ a kalama muso nana cɛkɔrɔba denkɛ fɔlɔ wele a ye na cɛkɔrɔba lajɛ a ma se ka wuli k'a ka ca san 30 ye fajiri ma tɛmɛ a ka misiri la n'o don tɛ denmuso ka jɛnɛya nɔfɛ fa ye fajiri jɛ o don u ye dɔrɔgu k'u fa kɔnɔ u ye cɛkɔrɔba cɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso la ko a ma se ka kun a ɲɛ ma se ka yɛlɛ ka na tile bɔ ka 8 heures a ma se ka yɛlɛ denkɛw y'a cɛ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔ ye jolitaw kɛ ka analyse ko ko dɔrɔgu b'i fa denkɛ fɔlɔ ko k'ale tun bɛna dɔgɔtɔrɔ bɔ e bɛ se ka ko dɔrɔgu bɛ ne fa joli la a ko dɔrɔgu b'a joli la a ye dumuni laban min dun sɔrɔ a ye t'o nɔfɛ ka na u taara a ye dumuni minɛ minnu u taara minɛ bɛ taa n'a boisson buteliw u ye boisson ji ninnu analyse laboratoire la u y'a sɔrɔ dɔrɔgu b'a la u y'a sɛgɛsɛgɛ jɔnni ye boisson d'a ma a yɛrɛ denmuso walasa u ka taa 31 jɛnɛya kɛ u y'u fa su dɔrɔgu la nin ye hɛrɛ ye mɔgɔ dɔ bɛ n'i sigi a ka télé n'a ka radio maa kunna ko janɛmɛden min dɔ bɛ ka maaw wele ka taa janɛmɛ kɔnɔ ko a ye t'o kɛ a k'a dɔn a k'a sen kari a k'a ka sɛ n'a ka baw n'a ka saga jira k'a ɲimi a bɛ taa ɲimi janɛmɛ kɔnɔ i lahara fo ni maa min tubira sani saya ka se o la an balimaw kafiriw ka fɛtiri ni kɔlɔlɔw de b'a kɔnɔ o sanjan na yan funankɛ dɔw ye mɔbili ta ka bɔ badalabugu funankɛw ka na fɛti kɛ dugu kɔnɔ u silen dɔrɔgu ni dulɔ la ka direction di npogotigini dɔ ma a taara pɔnkɔrɔ fara n'u ye ka jigin n'u ye olu taar'u kaburu kɔnɔ ye o kɛra Mali la yan o n'a ɲɔgɔnnaw o ye hɛrɛ ye walahi o tɛ hɛrɛ ye o la hali n'a danna ni fitina ni balaw ma ni tɔɔrɔya min bɛ yen ka segin ka taara société ma silamɛw ni silamɛw denw ma a wasara ni fɛti in ka haramuya an balima silamɛw o tuma maa ye maa kunnandi ye maa min ye Ala ka kumakan mɛn fayattabi'una ahsana u y'u ni dungo to ka tugu Ala ka kumakan ɲuman kɔfɛ nka maa kunnango i bɛ Ala tami i b'o fanga bila i bɛ tugu i ni dungo nɔfɛ i bɛ taa Ala sɔrɔ i ɲɛ lahara don Ala ka yafa an ma
ala ka bɔda ɲuman d'a ma ni fitina kura min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ma ala k'an kisi a fitinɛ ma ala k'an kisi a kɔlɔlɔ ma silamɛw ala k'an kisi silamɛw denw ala k'an kisi ala k'an kanda ala k'an bila sira ɲuman kan mɔgɔ julikɛla jugu dɔnnibaga jugu minnu bɛ ka maaw wele ka taa n'u bɛ kanda ala k'u kanda n'u ti kanda ala ka ko daw kan mun b'u ɲinɛ silamɛw ni silamɛya kɔ ya rabbal alamin ala k'an ka jamana basigi ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana jɔ fitina min b'a kɔnɔ ala k'a bɔ a kɔnɔ tɔɔrɔ min b'a kɔnɔ ala k'a bɔ a kɔnɔ ala ka yafa an ka jurumukɛlaw ma allahumma laka alhamdu kullu ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله سره وعلانيته أهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد وأنت على كل شيء قدير ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمر رشدا اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتئنا اللهم